États-Unis jamana kuntigi Donald Trump ka sarati filanan in tile fɔlɔ a y'a jira ko tungaranke minnu ni sɛbɛn t'u bolo u gɛnni ka bɔ jamana kɔnɔ u bɛ fara a ka baara minnu bɛna kɛ teliya la bawo o y'a ka layidu dɔ ye kalata kaɲini ɲɛnajɛ in kɔnɔ ko tungaranke miliyɔnw ni sɛbɛn t'u bolo u b'u gɛn ka bɔ États-Unis nka lafasalibagaw kɔni y'a jira ko tungaranke minnu ka kan ka gɛn ka bɔ États-Unis a ka kan ka kɛ sariya siratigɛ la. hɛnɛ filɛ mun ye lafasalibaga dɔ ye sariya minnu bɛ ye tungarankew kama o dɔnbaga dɔ fana. You are issued a charging document which begins a proceeding. Ni tungarankew nana u bɛ sɛbɛn dɔ ɲini min b'u dɛmɛ k'u ka hakɛw lafasa ani ka jira k'u bɛ États-Unis. O sɛbɛn in ɲinini fɛɛrɛw labanw na tungarankew ka kan ka taa kiiritigɛso min bɛ tungarankew kama ka kumaɲɔgɔnya kɛ kiiritigɛla fɛ. Ni jaabi ma sɔrɔ o sɛbɛn in sɔrɔli la o kɔrɔ i ka kan ka gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ. Then you are issued a deportation order. Filɛ k'a fɔ la ko tungarankew gɛnni bɛ se ka teliya a bɛ se ka waati jan fana ta fana. It's possible that somebody is deported after months. Mɔgɔ bɛ se ka gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ a ye kalo caman kɛ walima san caman kɛ sɛbɛn ɲinini na dɔw fana bɛ se ka gɛn don nataw la walima leere damadɔw kɔnɔ Trump ka nin politiki kosɔn i b'a sɔrɔ u ye san caman kɛ États-Unis. Kabini janvier kalo tile 21 kana bila sisan ma États-Unis maraw ɲɛmaw ye tungaranke 800 ani 200 de minɛ dancɛw la. O kama marabagaw ye sariya dɔ boloda min b'a to sɛbɛn tɛ tungaranke minnu bolo u bɛ se ka gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma tɛmɛ kiiritigɛso la. Tom Homan ye dancɛw cakɛda ɲɛma ye. An kan ka dɔ fara o fɛɛrɛw kan o de y'an ka laɲini ye wa an b'a ɲini ka baara kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ o siratigɛ la. Donald Trump ka marabagajɛkulu ko tungarankew bɛna bila Guantanamo kasobon in kɔnɔ sɔrdasiw bɛ taa u kɔlɔsiliw kama fana. Kasobon in bɛna kɛ yɔrɔ wɛrɛ de ye bawo an bɛ liba 30 bila yen tungarankew kama bawo jamanakuntigi Trump ko mɔgɔ juguw ka taa Guantanamo nka sariya siratigɛ la sɔsɔli sɛbɛnw kɔni bɛ sen na bawo États-Unis mara dɔw ka kiiritigɛ la ko sa in na ma sɔn Venezuela jamanaden 3 ka taa Guantanamo kasobon in kɔnɔ. Sariya dɔnbagaw fana ye jalakiliw kɛ ka ɲɛsin Trump ka marabagajɛkulu ma bawo k'a ye kasoladenw bila ka taa Guantanamo k'a sɔrɔ lafasalibagaw t'u bolo ani u somɔgɔw tɛ se ka taa u lajɛ fana. hɛnɛ filɛ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye États-Unis tariku kɔnɔ marabagajɛkulu ka kasoladenw minɛ Ameriki dugukolo kan k'u bila ka taa Guantanamo. Foroba baarakɛla dɔ jamana kɔnɔko minisiriso la y'a fɔ ko Guantanamo kasobon in tungarankew dɔ b'a kɔnɔ n'u ka kan ka gɛn ka bɔ États-Unis u ni mɔgɔfagalaw fana bɛ ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ an bɛ waati min sɔsɔli sɛbɛnw kɔni bɛ sen na kiiritigɛsow la sariya min taara tungarankew gɛnni kama nka o bɛɛ n'a ta États-Unis marabagaw bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ kɛ walasa tungaranke minnu ni sɛbɛn t'u bolo k'u ka gɛnni waleya.